Maru. Nam doon. Na kuma ni. Ne nana be watini bokku. Duwana mogo. Kashiti. Sira diara. Afsara. Anga dogomani. Bine fendo yinyela. Ha? Eni ne flash ni kasumanja. Subhanallah. Ide sabali. Wallahi ani kasumanja. Ita bo sabrule mo kuma be fode. Wallahi ana manja gui. Ne nye ay doron ne hakli fami doron datuguleno ne datuguleno. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Ite kuma suguro fo yiro islamete kuma ro bo ada kuno de. Aywa o chogola. Wuli ki jo. Ni jolendo I chasiri. Neko. Ibiga musubahana kuma de fonnen silfana clean nadi. Mone na to nye de Musa ye ani Bakari de be ñokon fe giran kelina. Subhanallah. Dogomani. Wallahi ne cedin ye cugumina. Ne Bakari ye cugumina. Nte ma nyina makise kilin. Ibi do du jume ngono ka to ko te du mi ngono. Adute. Ni do ma fo kay demsan do ga fen shoya. Ibaye do ba fo ka falen bora ninka. Mano de ta ma nyoy wa. Ni de ne o ko ne nyoy fe ko ni. I ko ni sigi ni ko besa. Mina wuli kile flana. Ka fusiri Musa ka ko dana. O ko abeka ta cugumina. Wallahi ataka cugumai. Segala lege. Wallahi kamalinin chesiri lendu. Munati tukoko. Den la dam ne ba. Femi ene yere dabali ba. Nin dugi ngono ya. Segala ni jile be yala la dogo chila. Chesiri da. Allah. Me batara den to laje ka tukoko de. Fabita tugu danga den ko glomi mana ko ani kolangolona. Aw bise ka auto na tugu de ka jamana jo. Jo mi se gi jigi danu nunga ko ni ye siniye sigi. Ha? Madu. Ko jamana siniye sigi demisenu yi. Na fora demisenu te do were la. Glomi, shuyeli. Amun ye demasawi. Am se kan jigi daw ka chugodi. Mina ta sugula bi. Mbi jelesa. Wallahi mbi jelesa. Kana di Musama. Akatu kushegana no fenati ta ikolla wakati. Wallahi ukake. Mais Madu ebe nyina ko do fene ko. Ka fo ko Musama korobaya te anwa garagali masa. Ko nba do biden chema nu ayu kungulo te menu masaw tala doro ma blala nyogo wara soro nu masaw te. Ebe se ka no mi boni ko ina. Ne ti se ka no boni ko la. Ko nta ibine la sigi bine la kuma. Ha? Suno mu de bukolite ne ma minda Musaka. Ere kuma be fo kuma be ko ne ka jugu Musama. Nsana yoro mi ha rofleni. Mba fo nga ka tani to no fe foroni fe ona chikele eba fo katita. Ni bolo funna bi da bolo tigi koro de. Ara do fleni bi. Ima seginga na fo ma seginga na kuma no la yan tuguni. Iro ko net se ka fen fo la tuguni. Ibi se ka fen. Ibi se ka chama yere de fo. Ne taranga yalla ke kana. Ne bora ke to ya ne na ne esoro ya. Fo itiga du ngona ya ko mimi dugo elaw. O ti chen. Ne bi se ka fo jogo be Musala. O koroba ira ke bi doni kala mala de. De kana kala don tolile na de. Muso tay du ye chendo. Me che joro bele be denga education fenena. Denga la damun na ka mogol masa bonya na ka aga genetique glani nyuma o e fatai. Baba seke faba kan joro fade. Ne ko ne tara din jile sangana dama na ma yere ka che abi dubla wala mambaw begen ite ko ni be sene nay ki den tatoro mene tatote de fo pikini pelu ne be ngachela sikidila ne be na domina ne na mana wa abetaka ne toya ya ne cheka dude ni bi demara I demara sisan cho abo ba adunga genetique nyanyini ni ma ko muso
ha muso bɛ se ka nin bɛɛ dilan mina ɲɛgɛnna kana mina ɲɛgɛnna kana tiɲɛ mana f'u ye dɔrɔn o de b'u tɔɔrɔ han aw cɛw aw bɛ taa tile dugu kɔnɔ o ka bɛ tiɲɛ ma ne hakili la ni cɛ n'i bɔra dugu kɔnɔ ka na den kelen n'a ka éducation ye min kan k'a ɲini k'a dɔn denw ye mun kɛ école la ani denw ye mun kɛ tile journée kɔnɔ mais u tɛ sɔn o ma dɛ u b'u ta kɛ dɔrɔn n bɔra n nana ko muso ni den tiɲɛna ko muso ala an bɛɛ bɛ se ka nin kɛ wa an bɛɛ bɛ se ka nin dilan an bɛ se ka nin bɛɛ dilan wa k'e ka tobili kɛ ka ji ta ka fini ko ka minan ko ha ni min man kɛnɛ i n'o o ka entretien kɛ o bɛɛ la k'i tɛ fɛn na cɛw a ye hinɛ an na ten sa an sɛgɛnna Ni ye bɔtɔla sa kan? Awɔ. Mami, n'i m'a lajɛ ten sa, dɔ kɛra dɛ. E yɛrɛ b'a dɔn fɛn tɛ ne bolo. Han? Hali min bi a lajɛ k'i mataka kana ni dɔɔnin ye. Foyi. Tile 2 in yɛrɛ la ne yɛrɛ ta k'i faamu. Foyi. An bi si cogo min an bi wuli ten. Hali malo min bɛ a dɔgɔyara. Han? Malo tɛ yen foyi tɛ yen. N yɛrɛ taara misiri la. Natɔla n bɔra sogotigi kan sogo ɲumanba de b'a bolo ye n ko n bɛ hali sogo dɔ san i m'a mɛn i ka sa a ka k'i bolo dɛ han n natɔ bɔra jɛgɛtigi fɛnɛ fɛ o kelen don foyi tɛ yen n'i m'a lajɛ ma min ko a bɛ nin ka taa ka ne bolo da dɛ. Ba e yɛrɛ t'a kalama ko ne man kɛnɛ ne ko ne kun tɛ ne kalama o nin kɛra la waati jɛ. Nin kɛra ne na tile 2 in na de. Mami. Ayi mami ne kɔni bɛ ka min ye e la a kana bange la dɛ n'a bangene la ne m'a fɔ n tɛ jɛ ka don da kelen fɛ nka a bɛ gɛlɛya dɛ. E ba o fɛnɛ ye mun fɛnɛ ye? Mami ne ɲɛ bɛ e la cogo min e kelen t'i wolo la fiyewu. E ka nin a sɛgɛsɛgɛ dɛ ne kɔni bɛ k'a miiri min ɲa a kana ko ye dɛ n'a kɛra o ye fɛn min mami bɛ taa yɔrɔ fɔ walahi n tɛ n kale ala la k'an tɔɔrɔ i tulo b'a la wa ayiwa ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'i ye bana in ka kɛ bana hɛrɛma ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a nɔgɔya nka ne ɲɛ bɛ e ka nin bana in na cogo min walahi ko bɛ nin jukɔrɔ ko belebeleba bɛ nin jukɔrɔ. Ko b'a jukɔrɔ n'a fɔ cogo di? I n'a fɔ cogo di wa? Mami e lajɔlen don. E ba a fɔ a safuru la ye. K'a fɔ safuru la ye. Ko min ma ba kɛli ma o bɛ ba fɔli ma wa? Ne kɔni kɔnɔma tɛ. E kɔnɔma tɛ? Ne kɔnɔma tɛ. N'a tolila kasa bɛ bɔ o. N'a tolila kasa bɛ bɔ datu toliba fɔlɔ de b'a kasa dɔn. N'i ko i kɔnɔma tɛ a b'i k'a ɲɛ na yan. O tɛ ne k'e e ba furu ka na n ko e kɔrɔkɛ bɛ yen o tɛ ne bolo wa? Ka e da o kan ne denw kɔra sa i ye muso furu ka denw sɔrɔ fo ka denw kɔ. San 10 falige hali ni ma fali kan mɛ i kan ka sira fara caman dɔn dɛ ne bɛ kɔni ka muso kɔnɔma dɔn sa n ti kɔnɔ ta ye tiɲɛ ye nka n bɛ kɔnɔ da dɛ ne dala ka kɔnɔ da koyi nka ni nin bangenin nɔ ne kɔni bɛ n ka du kɔnɔ nka i b'i den fa ɲini n'o ma kɛ ka fɔ ma tu. Ne ye ka du bila n'o o dagaden la an b'an sigi an b'o lajɛ. Ka bɛ tɛ ne ka ka bɛ ka e ma wolo ne ta ka n ka du balo ne e wololen ni sali a bɛ mun tiɲɛ ne ye i bɛ ne ka du in bila pewu. Ne ka du bila ok problème foyi t'a la n y'a mɛn. I y'a mɛn dangaden i t'a mɔrɔɲa la wa i sagi kuma dɔn dɛ. Dɔgɔmanin ne sigilen hakili de jiginna ko dɔ la sisan e hakili t'a la don min an denmisɛnninama e ne bila ka taa kungo la ko ne yɛlɛla sisun sanfɛ ta ka si yari. Madu ka taa kɛ musokɔrɔ ɲɛkɔrɔ ko ka ti bɔ k'i bin fo ka ne jɔ ne bolo ko yɛrɛ kun na karisa a don ne kun tɛ yen cɛ ne kun bɛ kasi da n yɛrɛ kan n ko hali sisan ne galaka fankelen bɛ ka dimi. A fana diyagoya kɔrɔ si bɛ ka taa sa o. N y'a dɔn a yɔrɔ la e m'a dɔn ko foyi yɛrɛ kɛra ne la. Ayi ne de kɔni kun bolo dɔrɔn n'i y'a dabɔ a kama k'i bɔ k'i bi ja digiri la de. Ɲani cɛya ta koyi.
nka waati fɛnɛ ye o y'a sɔrɔ layi minɛ ni n ka cɛya fɛnɛ kun tɛ cɛya yɛrɛ kun tɛ sɔrɔ I ka jugu sago in tɛmɛ fa tɛ an tɛ ban nin ye bɔtɔ min Bakari Bakari namba ne ko aba Bakari na Bakari kun ti yɛrɛ kɛ den ye yan han ba ne mun kɛ e ye min kɛ t'a dɔn dɛ Ala kana to i k'o dɔn kuma tɛ ban yɛrɛ de n'i y'o fɔ n b'i sen fili kɔnɔ sisan e ɲɔgɔnna bɛ maa jɔn bolo sisan k'o tigi bɛ kɔnɔ gun hali baloko la han ba ne si ma se balo ɲini fɔlɔ e si ma se balo ɲini e si tɛ se fo k'i sa fugari den hali bulaki min filila n k'i jɔn muso ka sa ne don e si bɛ se wa i si ma se balo ɲini i si sera sigariti min kɔni ye i si sera zuyɛ min ye i si sera gulɔ min ye fugari den hali o don o m'i talon-talon-tɔ bɔ gitɔrɔn da la ka na nin ye han ba ye kojugu ya o tɛ kojugu foyi ye ka balo ɲini ka na o de ye juguman ye han e tɛ se k'i yɛrɛ kɛ maa ye mun b'a jira ne la ko ni ne ka ŋa n jigi da e ka ɲɛnamaya la hali ni ne tɛ yen ne bɛ yen o ne tɛ yen ko ne ka ŋa n jigi da e kan ne ɲɛ t'o foyi de la e la fɔlɔ ba wallahi sigɛriti min na i bɛ se k'i jigi da ne kan ko ni muso ɲana wallahi bi la ko a den bɛ barika haramu o la aw ba ka ɲa kɛra fu ye ne ba ka ɲi dɛ ba i ba ka ɲi ne ba ka ɲi dɛ awɔ i ba ka ɲi nka e yɛrɛ de ma ɲi i ba ka sita dara i dɔgɔmuso ma dɛ i ba ka sita wolo dan o ma pewu ka taa kɛ e ɲaci foyi t'i la ba de kun ne ma ji ta kun ne yɛrɛ ji ta ka d'a ma kuma ma ne bila ko ne ka bɔ ne faga da ma non a ba i ba ten o tɛ yan ba de kun ne ma fɔ ne ka ji sɔrɔ ka d'e ma ka ji soli ka di ne ma o tɛ diyagoya ye o ma kɛ e bɛ to du kɔnɔ ta ka fili ka dama na wa i bɛ to du kɔnɔ ten wa ka ji ta ka di ne ma ne ka min n'o kɛra e ka baara bɛɛ lajɛlen ye diɲɛlatigɛ la i cɛ siri dɛ walahi don dɔ la a na fɛn b'u ye min tɛ dɛgɛ ye i ɲɛ b'a la aw ka dusukasi tɛ ne fa dɛ ne de tun b'a fɔ n ko aw ba bilalen b'a la walahi a ba jo b'a la aw ka dusukasi tɛ ne fa dɛ i tulo b'a la wa i jɔni bɔra yan ale ye min fɔ n ye ɲ'o mɛn e fɛnɛ i ka balo i bɛ taa ɲini bɔlɔ kɔnɔ i bɛ gulɔ sɔngɔ ɲini cogo min i bɛ taa balo sɔngɔ ɲini ten ni i minɛna k'i don kaso la n da t'a kuma na ahan balo tɛ yen n b'a f'i ye malo bɔra yen dɛ a tɔ ni kɔngɔnna bi pewu ba i bɛ malo san kɛ n bɛ malo san dɛ ne kan ka malo san walahi ne kan ka malo san sabu ne ma fɛn wolo ne ma foyi wolo fu ne bɛna Bamakɔ waati min na yan a y'a sɔrɔ ne si tɛ ta bɔ nka Ala barika la ne ma dɛsɛ masaw donni kɔrɔ e bɛ ne bolo yan ɲaci jumɛn b'i la i donna kalan la i ma se k'a ɲa i donna métier la i ma se k'a ɲa ne y'i don fɛn bɛɛ lajɛlen la yan i ma se k'a si ɲa i tɛ u nɔfɛ palon la wa n bɛ min f'i ye i sen poussé n ka sigi n bɛ min f'i ye sabari dɛ kɔnɔ minnu ye kelen ye olu de bɛ pan ɲɔgɔn fɛ dɛ n'i yɛrɛ sen don yan den ninnu sen nɔ i wolola yan tiɲɛ ye nka i tɛ yan den ye dɛ sojogo ta koyi t'a fɛ wallahi t'a fɛ ɲamɔgɔden a galamaɲa kelen bɛ tobu ye don dɔ la malo banna malo tɛ n bolo bi malo tɛ n bolo sini i b'a sɔrɔ yɔrɔ min a dun ye ne yɛrɛ b'a sɔrɔ yɔrɔ min n b'a dun ye a banna pewu elɛni k'e yɛrɛ ye sa i kɛra cɛ ye i sera dɔ kɛ ye o don ba n y'a mɛn n bɛ taa malo dɔ suyɛ bitigitigi fɛ yen nɔ taa n'i kɔni nana n'a ye ne b'a dun n'i y'a suyɛ ni bitigitigi y'i minɛ i fa tɛ ɲɛ n den t'i ye a ma ban wa wuli ka taa n'i taara fɔ bitigitigi ye ko ne de y'i ci k'i ka taa ka malo suɲɛ walahi n tɛ n tɔɔrɔ kankali n mana min jira e la a b'i jɛnya n'i ba kundama ye e m'a fɔ ko balo tɛ yan ba ni ne ko balo tɛ yan ne ko e ka taa suɲɛ wa bitigitigi ma taa ɲinɛ a wɔsi la wa fuguɲa den kurusi sin da ba di na ja laban ye ko aw ye denw ye foyi
fu mansa aw ye Ban terikɛ pengen. O i terikɛ jumɛn? Bakari kɛ ba. Musa, ne ma kanga dɛ ni cɛni molo bali nɔfɛ yala la de ya. Mɔgɔ ɲanama kisɛ kelen tɛ cɛni ye. A tɔgɔ bɛ sigida bɛ da kɔnɔ. Han? N tɛ kuma fɛ dɛ. Ma ne kɔni yala ne Bakari ko kɔni tɛna ne tiɲɛ. O tɛ ne tiɲɛ. E tɛ se k'i sen bɔ a senna mun na de? E ɲɛ tɛ sɛgɛnɛ na. Mais n tɛ jigi la o. N bɛ jigi i fa de la. Parce que a bɛ siri ɲɛ ka tiɲɛ f'i ɲɛna. N tɛ jigi la i fa de nɔ don. Musa, ne bɛ ɲininka o. Baara jumɛn de ka di e? Ba ne bɛ fɛ ka kalan de kɛ. Ni tilara kalan na ka kɛ fonctionnaire ba ye ou bien docteur. Ɲɛmɔgɔ den, e bɛ se k'o kɛ k'i to nɔfɛ yala la wa? O ka ɲi. Nka i t'o sira kan dɛ. I t'o sira kisɛ kelen kan. O tɛ baasi ye. Ala k'o don fana yira n na. Nka ɲan'o cɛ, i cɛsiri. Bawo mɔgɔ tɛ ka kalan ban waati dɔn. Maa ti a dɔn i bɛna kɛ docteur ye san min. Maa tɛ kɛ kuma dɔn fɛn ye. Musa, nin ye jumɛn? Jele. Bi n taara nin san sugu la. I y'a dɔn i bɛ segin na dɔn. Jaralakaw ka cɛni. A bɛ mun baara la? Dɔgɔci. A tɛ dɔgɔci la. N taara jele sa i yɛrɛ ye. I k'i jilaja dɔgɔci la n'i tɛ taa école la don minnu na. Ma e tɛ nin jele belebeleba den na. Fɛn min ka girin ne yɛrɛ ma. K'e tɛmɛ ne na. Sɛgɛnɛ tɛ taa lɔgɔ tigɛ taa école la. A tɛ k'a masaw dɛmɛ n'a ye wa? Ni n'i fa k'a ɲɛnabɔ. Tulo b'a la. Bi ta kɔ bi ta ɲɛ. N t'i fɛ ka i ni nin batara den ye tugun. Drogue tala nɔfɛ yala. Tulo b'a la. Ni y'aw ye, e bɛ du bila wali i ba bɛ du bila. An ko kelen ni bɔ o la dɛ. An ko kelen ni bɔ a la pewu. N y'a f'i ka n ka du bila. Ne tɛ du bila. N y'a f'i ye ne ma n den kan ka n den mara i da bɔ a la. I da bɔ a la n ka n den mara. I tulo b'a la. Musa. I tulo bɛ na wa? I ba taara den da ni cɔnpɔrɔncɔ. I tɛ k'i sigi k'i da ni muso ma. Ka jele yɛrɛ ta ka yala ne bɛ maloya n'o ye kuma tɛ kuma ta lɔgɔci. E fa dun y'a kɛ Bamakɔ yan. Anw bɛ na yan waati min e fa tun bɛ lɔgɔ ci o. N ko ye e balo o la o lɔgɔ ci wari la. Ma o wagati ni sisan tɛ kelen ye sa. Komu? Ayi u tɛ kelen ye kana sɔsɔ dɛ. U tɛ kelen ye. Fugaridenya ma wara dugu kɔnɔ wa? Ni fugaridenya fanga bonyana wagati min u bɛ jɔ ko nin wagati ni nin wagati in tɛ kelen kɛ. O kɔ foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛɛ kɛra diɲɛ kelen de kɔnɔ. Hali bi o diɲɛ kelen de bɛ yen. E ɲɛ bɛ dɔgɔcila la a b'a fa ta k'a ba ta k'u balo bonya kɔnɔ k'u balo sutura kɔnɔ walayi u tɛ malo fo ka t'u sa. Mami, a dun kɛra fama yɛrɛ. Awɔ a kɛra o ye. K'an bila tan. Min bila n kun man kɛnɛ de. Tiɲɛ yɛrɛ la. Ala ka lafiya di. Amina yarabi. Dina, ni kamanagan tɛ filɛ ye. Kelen dara ni mami kan dɛ. O dun ye mun kamanagan ye? E yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ baara la ne tɛ fɛn sɔrɔ ni cɛw bolola wari tɛ. Ni dun ye wari ko kuma fɔ cɛ mun ɲɛna n'u ma fɔ k'u bɛ danni ye u b'a fɔ k'a ka bɔ. Ne dun bɛ fɛ ka bɔ o ko ninnu na. E b'o ko ninnu na halisa. Ne bɔra ko ninnu na mɛnna. E bɛ ne cɛ nɔfɛ bilen yan. Ou e b'a mɛn ko cɛ bɛ ne tɔgɔ la kuma fɔ ne kɔfɛ. K'ani ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ko k'an y'a kɛ tan n y'a bɔ tan. Adamaden mɔgɔw k'i ka hɔrɔnya n'i ka danbe k'a dɔ i la. Dɔ wɛrɛ tɛ dɛ cɛsiri dusukolo de b'o kɛ. I bɛ wuli i bɛ métier de kalan ka s'a la ka warimisɛnninw ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ka koba dɔ kɛ. E tɛ bitigi la. Ne ye métier de kalan ka wariw fara ɲɔgɔn kan ka bitigi dayɛlɛ k'a tɔgɔ da n yɛrɛ kan Dina Kili. Nka
ne ye min la e ta to yen mɔgɔninfin i bɛ ala ye k'a sɔrɔ i m'i ja n'a fɔra e n'i kɔrɔkɛ de b'i fa bolo aw bɛ nin waleya in na bɛɛ da bɛnnen don a kan k'aw fariya ka ko ye du balo e ma min kuran e ma min fosi tɛ se ka k'aw ka du kɔnɔ ni e ma min tɛ e fa b'a dɔn i t'i baara la i t'i feere la wa cɛ t'i bolo n'e mana nin wari ye e n'i fa bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mami a sera e yɛrɛ k'i fa ladi e ye muso ɲɛnamanba de ye ne y'i sigi yɔrɔ kelen i bɛ cɛ ɲɛnamanba de sɔrɔ jɛya cɛɲa bonya fɛn bɛɛ de b'e la kuwa a ma sali ka cɛw ɲini cɛw b'e ɲini ka valeur k'i la ka wari d'i ma i ka feere dɔ k'i yɛrɛ ye n'i yɛrɛ dɔn k'i bɛ maloya o la to i ka n'i sigi ne kɛrɛfɛ n bɛ bitigi feere cogo ɲɛ yir'i la ne dɔgɔnin nin ye wa n tilala ka ɲɔgɔn sɔrɔ teriya la Dina n'i ka kuma mɛn a diyara n ye n'i y'a dan ne ma ne ye nin kumakan nɔgɔlennin minnu f'i ye a ka di n ye i k'a essayer i k'a ladege ka na ne lajɛ ne ye cogo ma dɛ ne ye kuma min bɔ n da o waleya an ka taa fiɲɛ dɔ minɛ da la i kɔrɔkɛ dun a bɛ kɔrɔ baasi t'a la baasi foyi t'a la ne yɛrɛ famana aw ka so ma koyi n y'a wele baasi tɛ ala kana kɛ baasi ye Bakari an ba a mana kɛ cogo o cogo hali n'a fɔra i ye fugari ye n ka ɲi ka kuma sari la mami aw fila sigilen filɛ nin ye ne ye dɔ kɛ sa dɛ kabi aw b'aw ba kɔnɔbara la fo ka se nin hakɛ ma n bɛ k'aw balo ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n sɛgɛnna foyi tɛ n bolo bilen n bolo banna n kun bɛ hali mataka ka baara ni min kɛ n dɛsɛra a bɛɛ la sisan n tɛ se ka foyi kɛ bilen n'a ma ɲɛ ko aw tɛ se ka fɛn gɛn ka don ne kan fo sanga ni waati ne de b'a gɛn ka don aw kan a kana to n ka kɔrɔ ka kɛ falikɛba ka kɔrɔ ye doni girin o doni girin ma na ko a y'a da falikɛba ko sabu ale de bɛ se doni tacogo la n'a m'a lajɛ ne sɛgɛnna dɛ mami yɛrɛ ka fisa ni e ye o sabu a mana kɛ cogo o cogo o bɛ taa du dɔ kɔnɔ jɔn de bɛ e ye nin cogo la ko a bɛ tila k'a den di e ma dɛ ayiwa Bakari n bɛ min kɔni f'i ye maa si tɛ n tolen pantɔ ye k'a ka tuluji sigi a kun an bɛ gɛrɛ i yɛrɛ de y'a bɔn fanga min t'a rɔ a tɛna se ka doni ta dɛ e dɛsɛra k'i yɛrɛ balo o kuma tɛ ko e bɛna waliden ta k'o balo ne balo ni n yɛrɛ o to yen ne yafara o la aw kana ne yɛrɛ balo bilen sa ne b'i n yɛrɛ balo nka n b'a ɲini aw fɛ aw yɛrɛ fana k'a yɛrɛ balo a b'a bi ni bi cɛ ne ma hɛrɛ foyi ye ɲɛna u b'a fɔ ko du kɔnɔ muso jɔyɔrɔ ka bon aw ba fatulen kɔ de ne y'o dɔn ja aw tun bɛ ɲumanya fɛn o fɛn kɛ majigi fɛn o fɛn kɛ ka maabonya fɛn o fɛn kɛ aw ɲɛ bɛ siran aw ba de ɲɛ ne ye de ye aw kɛ sanubirini ye ko den wɛrɛ tɛ an bolo ni aw fila tɛ ala ni aw ba ka ko kama aw ba hinɛ min tun bɛ na a makari min tun bɛ na ani a ye n bonyani min kɛ n tɛ se ka jijugu da a denw ɲɛna nka ni a kɛra ko aw tɛ se ka ne sara fo aw bɛɛ lajɛlen bɛ to diɲɛ ka bolo kan ayiwa a ye to diɲɛ ka bolo kan n'a ye min sɔrɔ diɲɛ fɛ an n'o dun ye n b'aw deli foyi tɛ ne bolo bilen a ɲɛmɛna foyi tɛ n bolo foyi k'a b'o don ko n y'a fɔ a ye n ko balo nɔgɔyara ni balo kɔni nɔgɔyara
n'an tɛna an sigi de ka ɲɔgɔn sogo tigɛ k'a ɲimi a tɛ ne bolo dɛ ne yɛrɛ kan ka taa misiri la aw wele kun ye min ye o ye nin de ye. Ba e yɛrɛ b'a kalama ko ne ka sugu man di sisan. ne tɛ se ka foyi t'a la mami fɔlɔ e ɲɔgɔnna dugawuden mun tɛ yen nka bi ni mun bɛ na putɛrɛ hali sɛ si e t'a gɛn ka don ne kan bilen fɔlɔ ni e kun bɔra i dontɔla ne bɛ hali sɛw minnu sɔrɔ ka ɲimi n t'a sɔrɔ han foyi e ta in balaman jango ye sabula e ta tɔ don cɛ ka bɔ i ka dɔrɔn ka di cɛ ma o dɔrɔn de don nka e b'a y'i ɲɛna Bajɔ jɔn wa ni e tɛ e kɔni t'a fɔ ko ne bɛ n sigi ka n yɛrɛ kɔrɔ fɔ dɛ ne t'i bugɔ n t'i nani sabula ne sɛgɛnni nɔfɛ sa n sɛgɛnna n tɔɔrɔ la n y'a fɔ a ye cogo min a y'a kɛ ten a banna bɛɛ k'i yɛrɛ balo ni min bɛ se ka min kɛ o kɛ i se ye min ye o kɛ ne tɛ basi bali ka baara la a banna a y'a mɛn ne bɛ taa misiri la ni seli waati sera n'a ye min diya seli n'a m'i diya a to yen ne ka kuma banna pewu wa ne taara. Ne kɔni m'a mɛn dɛ ne m'a mɛn hali o don na ne m'a fɔ ko n bɛ bitigitigi ka malo suɲɛ ka na e m'i ban a yɛrɛ ka kuma yɛrɛ de t'i ban yɛrɛ i tɛ taa i ka ci la walayi baba dabiri i da la yan n tɛ foyi kɛ nka i da i yɛrɛ kana n balo yɛrɛ ban. A bɛ cogo di? A tɛ togo la. K'an jumɛn bɛ? Kan foyi tɛ yen. K'u bɛɛ ka yan. Dɔɔni. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ na. A kɛra fama ye dɛ. A kɛra ten o. O ma mun de b'i la? Foyi si tɛ na. Fosi t'e la? Ne dun b'e wele ten ne k'a appel. Numéro 1 kɔni tali yɛrɛ de man di ne ye. N ko nege tali man di ye. Mami i ni Ala cɛ ne ka numéro 1 kɔni nege e bolo. Hɛ numéro 1 kɔni. E tɛ ne ka numéro dɔn? Ne ka téléphone suyɛna de dɛ. Numéro bɛ perdre la ne la. Bon ale y'an ka numéro di i ka tɔgɔ k'a la. I ka nin téléphone cɛ nin ye da gɛlɛn dɛ. Mami de mami blog t'i la voilà. B'a enregistrer dɔrɔn i bɛ tɔgɔ k'a la. Kana ɲinɛ k'a enregistrer dɛ. Non tɛ. N'i wele i ka appel ta dɛ. Awɔ. Donc an b'a kɛ ten. Awɔ an b'a kɛ ten. An bɛ ɲɔgɔn ta kɔfɛ inchallah. Awɔ. Merci. an sɔgɔma ba an b'a Sɛgina somɔgɔw baasi foyi tɛ na kɔri baasi tɛ yen alihamudulila an b'a baasi foyi tɛ na i nana n nana Sɛgina i nana a diyara n ye kosɛbɛ Sɛgina i jilaja k'i cɛsiri i bɛ sira min kan Sɛgina n'i ma sira in bila Sɛgina walahi i bɛ kunkɔrɔtaba de lase i somɔgɔw ma ne ka bilakoro in dalen filɛ so kɔnɔ kabi dugu jɛra nin petini a kuma bɔ kɛnɛ ma nka i jilaja k'i hakili to Musa la tulo b'a la Musa filɛ duguba kɔnɔna kɛlen don k'a hakili bɛɛ ɲagami foyi la kolankolon ni ko kuntan kɔ wa kan'i ta fɛ i y'a mɛn Musa Namba. na yan tulo b'a la wallahi jilaja e kɛlen don ka kunkɔrɔta min lase i mansaw ma wallahi dan t'a la Ba wale ya? Aminɛ i tɛ nin minɛ wa Sɛgɛnɛ a yi ta i y'a mɛn i hakili to a la kosɛbɛ ni tilelafana dun waati sera aw bɛ segin ka na tilelafana dun baasi tɛ i y'a mɛn a y'a hakili to a la aw ye mɔgɔkɔrɔbaw bonya ni maa minnu ye kumakolon f'aw ye aw kan'u jate bɛɛ n'a kungo de don aw mago b'a ka wari de la aw y'a mɛn a yi ta amina yarabi Ba wale farman dinari. ku taga tɛmɛ a nɔfɛ Sɛgɛnɛ a yi ta Ata. farimandila o ɲɔgɔnna fugaridiya kan fila bɛ yen hali n'i bɛ sa i bɛ nin kɛ hali ne nin bɛ tigɛ bisan sa i bɛ nin kɛ nin bɛɛ ye baara ma gɛlɛya de batarama ko sun kasa a lajɛ ko korokara
Mami, ça va? Ça va. Sigiyɔrɔ bɛ yen? Alhamdulillah. Kɔri baasi tɛ? Ouais, Dina. Ah, Cogo di? a tɛ togo la. Ça va? Ça va? Ah, mon Dieu. O ka di? Awɔ, a ka di. Ah, Dina diya. A bɛ cogo di? Walahi a tɛ togo la. Bien. A tun kɛra fama ye dɛ. Dina bitigi fara dɛ. Dɔɔni bari alhamdulilayi. Courage do a la. Kere courage bɛ Dina la dɛ. Denmisɛnnin. K'e to nin na, e bɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ la. N bɛna bɔ. N bɛna to ka taa baro la i fɛ yen. E kɔni tɛna se ka wusa k'e to nin kilimu in kɔrɔ yan. Aw bɛ n fɛ yan nɔ dɛ, o ka di? Awɔ, a ka di. Ni nin de bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan. Ah, là c'est bien. N b'a fɔ ale yɛrɛ de ka n furu. A ka di ale de k'i furu. Awɔ. Fo n'o dabɔra i yɛrɛ fana na dɛ. A da tɛ bɔ la. Sinon n dalen b'a la mɔgɔ ɲɛnama kɔni don. Nka kana kɛ kɛnɛmako in dɔrɔn ye dɛ. E nana yira ne na, ne bɛ se k'e bilasira de. Nka ne tɛ se ka furu dilan dɛ. I b'i jija i bɛ se n'a ye so. I t'a yira an ka mɔgɔkɔrɔbaw la. N y'a mɛn. Dina. Naamu. Ne yɛrɛ de siralen b'ale ye. Ka d'a kan cɛ min bɛ tiɲɛ fɔ musow ye sisan. Muso ka jugu o tigi de ma. Bon ne dun b'a fɛ sérieux de la. Wa n bɛ fɛ k'a furu de. Mais i bɛ kuma a fɛ kosɛbɛ. A ka n faamu. A ka danna, a ka sɔn ye. O de ka di n ye. N'Ala sɔnn'a ma. An bɛna caman fɔ ɲɔgɔn ye. D'accord. Sinon ne yɛrɛ b'a dɔn cogo min na. Mɔgɔ min n'a faamuyalen don. O don nka ni n yɛrɛ ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye. N ɲɛ b'a la kuma ninnu bɛ ka marcher dɔɔni dɔɔni. Ok. Ante. Ante ba. Ne bara. Ne bɛ mɔgɔ min ka kuma f'i ɲɛna ni ne don. I kun ye min ka kuma fɔ ne ye nin de don. Awɔ. Baron tɛ. Awɔ, baron don. Ne bɛ dɔn kojugu. E ni Ala cɛ, i yɛrɛ ni Ala ni kira cɛ. I ma se ka taa ɲɛ bɔ maa si fɛ fo fantanden tɛgɛ jɛ. Mun na? Wallahi e ye ne fa dɛ. Nin dun ka di ne yɛrɛ. A ka di i ye yɔrɔ. A ka di i ye kosɛbɛ. Awɔ, a ka di ne yɛrɛ. E yɛrɛ fɛnɛ yɔrɔ i b'a fɛ. A ti d'i ma. A ka di i ye dɛ, i ti d'a ma de, ne de ko ten. Nin bɛ mun ɲɛ e ye k'a b'o ɲɛ ne ye. Ba, ne t'a nɔfɛ kulonkɛ la o. Ne b'a nɔfɛ sɛbɛ de la. I b'a nɔfɛ sɛbɛnni la. Yalɔ. Awɔ. E delila ka kulonkɛkɛla jumɛn ye ne ka so yan? N b'i ɲininka dɛ, e ni Ala ni kira cɛ, n'a fɔra e ye, e ye baron ɲɛna ko kulonkɛkɛla bi don ni ne denmuso ye so kɔnɔ yan, i bɛ da o la? I bɛ da la? Han? Sɛbɛ sira de ka di ne ko a tɛ d'i ma. O tuma na mun don? N ye n den wolo, maa min ka di n ye n b'a d'a ma, n ta ye n den ye, n den tɛ d'i ma koyi. Hey, ne b'a fɔ n k'aw furu yɔrɔ dɔn. Bi da tɛmɛnen kɔfɛ, ni n y'i sigi n denmuso sen na. Ni m'i da k'i kantigɛ ka kuma tu. Haramu, e t'i ne dɔn, nka i fa ɲininka o b'i ne dɔn. O ja diɲɛ don o don e b'i ko k'i jɛ ka bɔ yen, i bɛ taa si nin maalankolon in de bolo. Ba ma se k'a yɛrɛ kura tugu, o bɛ taa walita de tugu wa? Ne bɛ nin de fɛ. Ale yɛlɛma. Tɛmɛ yan fɛ. Ale, i fa ka so. I t'a fɔ k'i bɛ sɛbɛn na o. A tatɔ lajɛ ba ye. E ma dɔn bɔ ne ye ne fa. Ni mɛ e da k'i kantigɛ,
wallahi fo denjugu wala be ma se kungo ma koy ene kala me ta nyebo ma fe fete ma min bulu fete ala digo ne fla bi nyanyo se kunwa ate e bulu ate ne bulu a jigi a fo ete Musa somo be alhamdulillah nte tarate ne bude mi misir la misiri la ne da kuna ta ka ntɛnumuso fɛ yen e kana taa fɔlɔ dɔgɔnin i cɛ don a bɔra e n'a ma ɲɔgɔn misiri la bi ne n'a ma ɲɔgɔn ye o bɛ se ka kɛ to a bɔra ka taa misiri ye da fila ye o i bɛ taa sɔrɔ ne bɔra yan fɛ ale bɔra yan fɛ kuma caman olu bɛ don yan fɛ de dɔgɔnin n ko e yɛrɛ kɔni sanga ni waati i b'a fɔ ko e ka ma ka mandiya tulu di mun yɛrɛ la ka taa kɛ muso kelen tɛ kɔrɔ i tɛ fasa foyi a ye wo ya falen do i ko lɛ e y'o fɔ fɛnɛ Musa a bɛ kɛ cogo di sa ala a bɛ kɛ cogo di o kɔ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a f'i ye kanu kɔrɔ tɛ sa koyi e kɔni e jogo tɛ bila kuma si walayi mais ne ko denw sɔrɔla sa an tɛ jɛ ten sa ka jɛ mun kɔ e Musa san joli e ye muso furu ne yɛrɛ furu la ne muso ma sa ne bɛ n cɛ kun ni e b'i cɛ kun mais muso tɛ na kelen minnu koyi n'a y'i diya i bɛ fakoye minnu n'a y'i diya i bɛ sagasaga minnu n'a y'i diya i bɛ tigɛdɛgɛna minnu muso tɛ na kelen minnu dɛ o sanga ni waati na kelen kan e yɛrɛ cɛ in t'i nafa dɔn n ko kuma dɔ la ne yɛrɛ bɛ e cɛ lajɛ kabako don a tɛ i nafa di dɔ minɛ munna sa Musa e yɛrɛ m'a fɔ ko ne fari ɲalen bɛ n kan wa farinya tɛ sa farinya tɛ waati dɔ la ne bɛ ale ye dɛ a bɛ bɔ ka taa a kunfɛ cogo dɔ la ka e to a kɔfɛ a mago t'i la wallahi a mago t'i la Musa n'i ye e kɛ ne bolo bi na n'i ye e kɛ ne bolo ayi hali ne k'i furu tɛ dɛ n'i y'a kɛ ko hali an seginna kɔrɔlen ma sisan ne ɲini yɔrɔ bɛɛ bɛ k'e fɛ yen komi ne fɛnɛ mun kɛra kana taa de n bɛna min f'i ye i b'a dɔn diɲɛlatigɛ an ka ɲɔgɔn faamu o de ka ɲi ɲɔgɔn faamuya n'i ye e kɛ ne bolo wallahi ne tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si komi ne tɛ e bolo ne ka k'i bolo komi i yɛrɛ ne t'i bolo dɛ ne b'a fɛ sisan ne ka kɛ e bolo n kɛ i ka bolo ka fasi wallahi Musa i n'o kɛra kana ni ko gɛlɛya sa fɛn min mati fɔ fɛn min kalama Musa e fɛnɛ wari t'e bolo sisan o tuma ne bɛ to tirikitɔrɔkɔ la wari tɛ ne cɛ bolo wari t'e bolo wari tɛ jɔn bolo wari jumɛn b'e bolo kana maa ye cogo ye k'a fɔ ko fɛn ko ni ngurunin bɛɛ tɛ bɔgɔ ko dɛsɛ ye dɛ ne bɛ tirikitɔrɔkɔ minnu kɛ ne y'a f'i ye ko ne tɛ ka n ka wari ninnu fara ɲɔgɔn kan bi na n'i ko an ka a kɔntɛ ne ka jate ka ca dɛ e ko tɛ yan kɔlɔkɔlɔ ne ko waati jumɛn an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ waati min na sisan i b'a dɔn sɔgɔmada fɛ a bɛ taa ka feerekɛyɔrɔ la butigi da la 9h 10h waati i bɛ n sɔrɔ yen awɔ mais Musa i tatɔ ni dɔ ka taa dɛ o tɛ wajibi ye wa e yɛrɛ bɛ ne dɔn k'a bɛ kɔrɔlen sa fɔlɔ n ko ne tun bɛ bɔgɔ biriki bɔ k'a di e ma o kɔni o kelen ne kɔni bɛ e cɛ ne ka jamuja dɔgɔmanin belebele falen walayi ayi kana to ka nin kɛ ne sa baasi tɛ an bɛ bɛn cɛ awɔ n bɛ taa n terimuso ka yɔrɔ la Siri i ni dɔ ka taa dɛ 5000 ɲɔgɔn na o bɛ kɛ i yɛrɛ b'o di yan ne b'o di kɛ i tɛ taa nin mɔgɔ t'a dɔn fatakɛ e mɛ don kare na waati min na dɛ awɔ tiɲɛ k'an bɛn awɔ k'an bɛn ne denmuso de ye bɔ kɛ sa kɛ a bɛ wari ɲini yɔrɔ o yɔrɔ sun na a bɛ wari ɲini ka na di ne ma a b'a di yan fɛnɛ bɛ taa don ta la o don Dina Naamu. ja i terimuso ye ni mɔgɔ sugu de ye tan Cogo di? bi an tagar'u fɛ yen lajaba tɛ lajaba ye a fa ma min da ne kan ko ne ye fantanden k'ale den tɛ di ne ma e yɛrɛ ye cogo man ɲi e b'a fɔ maa ma ko ye fantanden e kana n'o fɔ ne ko e b'i yɛrɛ kɛ dunan de ya i tɛ cɛkɔrɔba in dɔn halisa hali n'i y'a ye Mamina kɔrɔkɛ bɛ nin sira in kan cɛkɔrɔba in de m'i jɔ i jɔyɔrɔ la
a bɛ denmuso in gɛn ka bila kolankolo sira dɔrɔn de kan cɛkɔrɔba in tɛ poro ɲa a tɛ poro bara poro ɲa wa cɛmanin o yɛrɛ min ye cɛmanin ye o bɛ minɛ suyɛni na kari kɔnɔ a b'a kalama wa a bɛ fɛnw suyɛn ka taa d'a ma a b'a dun wa ni o fɛnw banna a bɛ tila k'a gɛn ka bɔ kɛnɛma ka bila suyɛni na Wallahi ne t'a dɔn ko ni mɔgɔ sugu don. Ni yɛrɛ kɔni y'a dan ne ma e ka kɛ muɲubaga ye i k'i dusu majɔ i kana mami minɛ cɛkɔrɔba in ka kɛ wale ma an yɛrɛ fa don nka sira ɲuman foyi de t'a bolo den ninnu ka éducation na Sinon ŋaniya mun tun bɛ ne kɔnɔ ka nin ka woro bɔ dɔrɔn après 2 mois dɔrɔn ka mariage kɛ Allah mais a ye n jolo kari wallahi nka nin bɛɛ b'a la n'i bɛ muso kɔ furu la i b'i sigi n'a bɛɛ de ye dɔ n'i bɛ se ka kuma ta ɲɔgɔn da la nka dɔ bɛ yen o b'a nɔgɔya i bolo nka ale bɛ se ka nin f'e ma bi nka ale tɛ denmuso in donbaga ye furu la Dina a den de don dɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'a tɛ se k'a don furu la dɛ a de y'a wolo fo ka sugo ka dugu jɛ a b'a bolo yen n'a yɛrɛ tɛna a furu ka fara a ba kan kɔni ne kɔni ye seko de kɛ dɛ o ye tiɲɛ ye nka e yɛrɛ dalen b'a la anw fɛ yan nɔ fa bolo tɛ don den ka woro kɔrɔ i bɛ kuma mami fɛ i bɛ s'a somɔgɔ tɔw ma sinon n'a danna cɛkɔrɔba in ma mami tɛ kɛ fɛn ye bon e de b'an bilasira o ko la sa sinon ne t'a dɔn n bɛna taa sira min kan nin ko in na tuguni n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ ne yɛrɛ bɛ tila ka wuli ne bɛ kuma mami fɛ sinon ne ye camanba de fɔ mami Ala k'a ɲa ka d'a ma amina voilà o Dina n'i bɛ fɛ k'e ka butigi in yɔrɔ fɔ mɔgɔ ye i b'a fɔ cogo di dɛ parce que dɔ ye ne ɲininka o don ACI 2000 la k'ale ye a tɔgɔ mɛn ko i bɛ marque dagɛlɛnw ni fɛnw ne ko wallahi n bɛ yɔrɔ in dɔn ko mais n tɛ se k'a expliquer yɔrɔnin kelen quoi bon n'i bɛ fɛ ka na ne ka butigi la i b'a fɔ ko Kalabankura numukɛ ka plaki station yɛrɛ wali jitum tugulema la awɔ an nana gidɔrɔni min fɛ très bien i bɛ don jitum kare in kɔnɔ dɔrɔn i bɛna mɔgɔ t'a yirila yɛrɛ bitigi n'a beauté de don ba ayi non ayi depuis da la i b'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ min don koyi n'est-ce pas Tɔgɔmani bi misiri la jani jɔni masakɔrɔ juru b'i la togo di mun kɛra lahi an tilalen kɔ lagan sara selili la alimami de ko misiri kɛsu tununa Galo jɔ fana o ta tuguni n b'o dɔn an kɔni an bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan alimami ani alimami falago kɛsu kɛ in b'olu de nɔ la o kɔ n'o tɛ jɔn bɛ taa kɛsu ta ne yɛrɛ dabali banna nin ko la dɛ misiri kɛsu de bɛ kolonkolo la olu fila ni ɲɔgɔn cɛ olu de b'a don yɔrɔ cɛya k'a bɔ yɔrɔ cɛya u ni ɲɔgɔn cɛ alimami falago dun ye jɔn ye e tɛ alimami falago dɔn ni taa misiri la wa e ko e bɛ dugu in kɔnɔ alimami falago tɛ Musa ye wa Musa wa Musa Janke ale de alimami falago ye ne kɔni ma dɔ wɛrɛ fɔ ni misiri kɛsu ko in wallahi n'u ma misiri kɛsu in na bɔ n m'a fɔ maa bɛ seli misiri in kɔnɔ dɛ nka nin waati in tɛ misiri kɛsu ka kɛ k'o tunu yɔrɔnin kelen maa si ma bɔ a tabaga tɛna dɔn a tɛ dɔn koyi nin tabaga tɛna dɔn wallahi o de la sabali ka ɲi quoi wallahi sabali ka ɲi a bɛ kɛ cogo di ne yɛrɛ ne y'a fɔ kuma jan depuis kuma jan ne b'a f'i ye n ko ne t'a fɛ ka seli misiri in na an ka nin baro in bila sa an ka baro wɛrɛ ta misiri ne bɛ seli so kɔnɔ n tɛ foyi dɔn misiri ko la an ka misiri ko in bila ayiwa baasi tɛ n tɛmɛtɔ tuguni n ɲɛ b'a la kamalennin a n'a muso bɛ kɛlɛ la Sidiki ko mun bɛ n b'a dɔw ye biden wa i bɛ taa sɔrɔ nin tɛ foyi ye siyɔrɔ ko kɛlɛ kɔ sisan denw fɛnɛ ni min tɛ gulɔ min na o bɛ sigɛriti min na ni min tɛ sigɛriti min na o bɛ dɔrɔgu t'a la nka o n'a ta bɛ furu la kuma caman misɛnninba ne ma da la n'a ju tɛ muso ye ne fa n bɛna fɛn dɔ fɛnɛ f'i ɲɛna e ni ne bɛ kuma bɛ fɔ so in kɔnɔ yan kosɛbɛ a gɛlɛya fara nɔgɔya kan e bɛ ne wele k'a nasigi a kuma na
K'a fɔ ne degun bɛ ne fɛnɛ kan ne tɛ wele k'a f'i ɲɛna kosɛbɛ ne sigi ka kuma tɛ furukɛ ni furumuso ni ɲɔgɔn cɛ bɛn tɛna dɛ o ye tiɲɛ ni cɛ ni muso n'a ye ɲɔgɔn faamu a bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ dɛ hali denw ladon cogo bɛ ɲa kosɛbɛ e m'a ye bi wa an bɛ ɲɔgɔn tɔmɔ bɔlɔn kɔnɔ dɔrɔn ka furu kɛ cɔ n ka kuma bɛ nin yɔrɔnin yɛrɛ de nɔfɛ n'i y'a ye bi ne k'i ma n ko siyɔrɔ ko don dɔwɛrɛ tɛ wa n'i y'a ye ne fɛnɛ ko aw musow don dɔwɛrɛ tɛ bi musomanin an k'a fɔ bi den saki bi muso mara m'u labɔ e muso e ye muso ye e tɛ se tobili la e tɛ se hali i ba la donko ɲuman na e tɛ se du entretien la o y'i faso ye est ce que ni e bɔra ka taa wali du kɔnɔ e na se ka taa ko dilan ye ni aw bi cɛw n'a ko kɔ tɛ muso wɛrɛ fɛ fo minnu bɛ pantalɔni don u yɛrɛ la dɛ ka zipunin jɛ u yɛrɛ la ka kolanin dɔ ɲɛgɛbɛ hɛ hali n'a kɛra n yɛrɛ n tɛna taa mɔnikisɛ maa tobi k'a sigi i fa ni ba kɔrɔ o n'a ta bɛn komi denmuso tɛ e yɛrɛ bolo fɔlɔ n kɔni b'a dɔn ni e ta bannen a ko la baro sera a tiɲɛnima yɔrɔ ma dɛ ayiwa n y'a sɔrɔ yɔrɔ min na n y'a bila yen baro sera a tiɲɛnima yɔrɔ ma kuma bɛɛ e bɛ ne ka denmuso wolobaliya kuma i b'a fɔ ka don tulo la yafa n ma o ma mɔgɔ de muso de bɛ den dilan yafa ne ma ne ma a lawuli kɛlɛ kama koyi ɲɛnamaya ye sigi ka fɔ de ye o ye ka ko o ko a daminɛ ka di a laban man di o fɛnɛ o ma ɲi mɔgɔya la sa o ma ɲi mɔgɔya la ko dɔw bɛ yen n'a fɔra i ɲɛna hakili k'a faamu sa k'a sɔrɔ n'a ma kɛ ni kɛlɛ ye sabali sa n'i ma dencɛ wolo a bɛ fɔ k'i ma dencɛ wolo n'i ye musoman fɛnɛ k'i m'o sɔrɔ o fɛnɛ bɛ fɔ ka bila i kunna ne bɛ ga la bi e bolo k'a tɛ ka ne tɔɔrɔ wa n'o y'a sɔrɔ musoman tun bɛ ne bolo o tun tɛ ne bolo bɔ dɔɔni o dɔrɔn tɛ koyi fugariden wolo fɛnɛ bɛ maa lase ko caman ma dɛ n tɛ dɔgɔya dɛ n'a mana kɛ fugariden min ye a tɛ fɔ e ni ne fila si kɔ so in kɔnɔ yan nɔ a tɛ kɛ fosi e ni ne fila kɔ so in kɔnɔ parce que ne ye kangarin da ye o kelen de don n tɛna segin o kuma kan tuguni